bi amina kibaram la sama ore ka awla dona ka fo ko F5 école ko uluka kalankan ka wuli mekalo clé kononton kibaram tarama uluko ne ayire ka fo ko faculté des sciences économiques et gestion de Bamako ni anko mako F5 ko o mo munye baki soro ni nan sayna ko uluka kalankan ka ta mekalo clé kononton kawla dona ka fo ko ma kura mun ko ne baki soro ni ulubina uga san folo ko ni damne sanfe école sula ko ni wati kun kan ka kɛ ka sɔrɔ olu kɔni ka kalan wulila ni kalo 5 ɲɔgɔnna ye walima kalo 6 yɛrɛ ko ga hali bi o kalanden ninnu olu kɔni bɛ so ni dati kura min kɔni fɔlen filɛ nin ye u ye o kɛra nisɔndiya koba ye baki sɔrɔlen kura caman ma nka kawla dɔnniya fɛnɛ ka fɔ ko F5 école karamɔgɔw olu fɛnɛ y'a yɛrɛ ka fɔ ko olu bɛna taa baarabila dɔ la nin don kelen yɛrɛ la ni o ye mɛkalo tile 9 ye olu fɛnɛ ka nin baarabila in kɔni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko olu ka heure supplémentaire minnu bɛ kɔfɛ ko o ka se ka sara olu ye san 2019 kana bila san 2020 na ni école karamɔgɔ ninnu kɔni olu y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni olu ka heure supplémentaire ninnu ma sara ko olu kɔni tɛna kalan kɛ F5 ale kɔni kalanso ɲɛmaabaw olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko olu ka labɛn bɛɛ lajɛlen kɔni lasabatilen don ka bɛn ni kalanta in ye ko ala tɛmɛ ko emploi du temps ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna bɔ o ga o mun kɔni ye école karamɔgɔw olu kɔni ka baarabila in ye ko olu se tɛ o la k'aw ladɔnniya ka fɔ ko F5 kalanso la ko kalanden kura minnu kan ka taa yen nɔ ɲina ko olu bɛ mɔgɔ 4,000 ani mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna bɔ an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce an ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ